الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى تنونين كفكا ولنيماندون ألمي فانيا نغاكم مغان سانوماينا كالما سرفوشيني محمد المصطفى تشيليلا fona kɛra somɔgɔ surun tugu ɲɔgɔnyali anu kanuni ka sɔli ni hinɛ ɲini caya ka kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan Muhammadul Mustafa kodo ana sodungo sanumanw ana ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka se alikiyama jɔ don ma ya rabbi ala ka ne ni aw ye o jamakulu sanuman in fɛ ka foli lase Shirifila TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma aw fɛn ne tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ aw ɲɛmadalen no Shirifila TV la sanga ni wagati bɛɛ ka u ladɔnniya k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an bɛ bangɔni farada la Jamiatu Ansardine bolo fara min be ni o ye komite farada a musolakaw be fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛnɛba ɲɛnɛmaya ko kɛ nisɔndiyali kɛnɛw ni bilasirali kɛnɛw ni hakililajigi kɛnɛw ye kira denmuso sanu ka bangeli la ni o de Fatimatu Zahara El Batul min baaraw kɛra ka bɛn février kalo ma san 2026 min kɛnɛ kan u ye wele bila an karamɔgɔ Isa Mahamani Sherifu Haidara ka ta kɛnɛ ɲɛnɛmaya baara nunu nun be don ni mɔgɔba welelenw ka folikanw n'u ka nisɔndiyalikanw ye fo ka taa se an karamɔgɔ n'an ka Sherifukɛ Isa Mahamani Sherifu Haidara a ka dakuru ɲɛ 2 bilasiralikanw ye an ye min sɔrɔ o la an ka jɛ k'an ɲɛ mada o fɛ. Sherif Usman Madani Haidara sija ani kɛnɛ labanko ɲuman yarabi ala k'o danna ma an ye layidu min ta yarabi ala k'a dafa an bolo yarabi ala k'a dafa an bolo ala k'an ka bato kelenw minɛ kira bonya kama sɔli ala rasul alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barikada k'an ka foli ɲɛsin nabaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɔra yɔrɔ jan yɔrɔ suru kana fara an kan nin baara in na an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye k'an ka foli fɔlɔ an ka dugutigiw la k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn k'an ka alimamiw fo alimami bɛ sigida in na an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ an ka mara bɛ mɔgɔ minnu bolo n'o ye an ka mɛrilakaw ye a mana k'a sugu o sugu ye ka foli ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini ala fɛ sigi in ala k'a kɛ hɛrɛ ye yarabi ala k'a kɛ hɛrɛ ye ni y'an balakaw ka laadala sigi ye san o san u b'a kɛ hakili ni y'a ta ko duruna ye o la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ si ye ala k'a kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ in sigi kun Fatimatu Zahara ko don k'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a barika don an na yarabi ala k'a barika don an na k'an ka foli ɲɛsin nabaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an b'an ka Sherifukɛ bisimila n'o ye Isa Mahamani Sherifu Haidara ye vraiment an nisɔndiyara su in na kosɛbɛ Fatimatu Zahara ko la ka Sherifu sɔrɔ ka na an ka kɛnɛ kan an bɛ ala fo k'ala barikada ka ala waleɲuman dɔn a bɛna min fɔ an ye a faamuko ɲuman yarabi ala k'a di an ma yarabi a faamuko ɲuman ala k'o di an ma an balakaw n'a falakaw fɛn fɛn se kɛnɛ in sɔrɔ ani min ma yan sɔrɔ dalila kama wala k'an bɛɛ sara ni hɛrɛ ka san caman fara n'an karamɔgɔ Sama si kan ka kɛnɛ ɲɛnamala i fanga diya an bɛɛ ma an b'an ka cɛw fo ka tila ka muso ɲɛmaw bɛɛ fo ala ka an bɛ sababa ma n b'a ɲini ala fɛ min y'an sigi hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la masa min ye an tile hɛrɛ la an b'a deli a fɛ a ka an si hɛrɛ la ala min y'a latigɛ an ye sunna ɲini ala fɛ ala sɔnna k'an ka jɔnya ja don an na ka yira an na an bɛ ala deli sigi a hɔrɔma ani a bonya ni a baraji ani a dabɔra ka ala kira sɔw min kanu yira a fa la n'o ye Fatimatu Zahara ye o yira ala la ala min ye o ɲini an fɛ an bɛ ala deli an fanga danna yɔrɔ min na an ka dɔnniya danna yɔrɔ min na an ka segu danna yɔrɔ min na ala ka an ŋaniya filɛ o ka kan cogoya min na a kɛbaga yɛrɛ sɛbɛ nin dafalen ni o b'a kɛ o bɛ baraji min sɔrɔ o bɛ nɔrɔ min sɔrɔ o bɛ barika min sɔrɔ ala ka o di an ma an bɛ an karamɔgɔ fɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale min kɛra a mɔkɛ ye makutu caman na Muhammadul Mustafa ka fɛn datugulenw dayɛlɛ ka jogo sabatilenw ni danbe sabatilenw ni diinɛ hakikaw ka olu dafa ka nin di ala ma
ka tiɲɛ ta o kɛ ka tiɲɛ fana fɔ k'i sɛmɛ Ala la Ala ye anw minnu fana kanu ka anw ladiya ni o tiɲɛw faamulen ka laban ka sɔn ka a nɔfɛ tugu donc Ala fana fɔ o la ka duwawu kɛ ale ye ale min Ala sɔnna ka anw ka kanda sababu kɛ ale ye Serif Usmane Madani Hayidara hadamaden de don lako ti ban a la hadamaden diɲɛ ko ti ban nka Ala de b'i ɲɛ ko dɔn an b'a deli Ala fɛ karamɔgɔ bɛ fɛn minnu fɛ n'o ka ɲi a ma Ala k'o bɛɛ nɔgɔya fɛn o fɛn ka ɲi a ma diɲɛ lahara hali n'a tɛ o fɛ Ala k'o ka ɲi k'a kɛ o fɛ Ala k'o kɛ a bɛ siran fɛn o fɛn ye diɲɛ lahara a ɲɛ bɛ minnu na ani a ɲɛ tɛ minnu na Ala ka don a n'o bɛɛ cɛ hali bi Ala ka a mɛn kɔrɔ Ala ka si di aw ma ka kɛnɛya di aw ma minnu fatira an ka cɛkɔrɔba Baca ni Usmane Siba ani ɲɔgɔnnaw Ala ka lahara sɔnsɔn ka an mɛn ka sarakaw bɔ o ye u taara ka min to an bolo u y'a bila yɔrɔ min na Ala ka to an ka tɛmɛ min ma ɲɛ u bolo Ala k'o ɲɛ an bolo min tiɲɛna u bolo Ala ka se k'o dilan anw bolo an bɛ o duwawu kɛ kɔfɛ ntɛnɛmusow fana bɛ yan Sirifi kanunaw Sirifi landiw Sirifi bonyanaw Sirifi dɛmɛnaw Sirifi landiw ntɛnɛmusow Seydina Ali ko ten an bɛ danbeya ka taa min ma a ko a denw ma mal maraw ila bi dinihi a ko mɔgɔ ti foyi ye n'a ka diinɛ tɛ a ko n den danbe ye tiɲɛ o Ala ka diinɛ nka a kana ɲumankɛ dabila k'aw jigi da aw danbe kan la tatrukil fadila intikalan ala nasabi laqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin wa wada ashirku sharifa Aba Lahabi ni Aliyu ka kasida dɔ ye a ko Hasan ni Husaini ma n'a den tɔw a ko a kana ɲumankɛ dabila k'aw jigi da aw danbe kan a ko mɔgɔ ti foyi n'a ka diinɛ tɛ a ko n den aw m'a ye silamɛya kɛra sababu ye ka Salman Farisi kɔrɔta anw ye bonya sɔrɔ a la Sirifi fɛn o fɛn tugura ni Sirifikɛ nin kɔ i bonyana i bonyana Hayidara kalandenw fɛ i ye Sirifi ye tuma min na Hayidara ye Sirifiya don ba la donc n'i ka kekun i bɛ tugu ale kɔ a t'i dɔgɔya minnu b'a faamu olu de bɛ kabakoya k'i Sirifi tɔ mais i k'a dɔn ko a b'i bila Sirifi tɔw de ɲɛ o de kama Mawuludu san dɔ la 26 mars la ne kɛtɔ ka kuma di ni n ye kuma di Hayidara ma cogo dɔ la mɔgɔw n y'a ye mɔgɔw ɲɛ ka bɛɛ ye n filɛ de kuma dilen ka ban kɛtɔ ka kuma di n ko n bɛna kuma di Hayidara ma donc kalandenya ni karamɔgɔya cɛ ne man ka wele ten maa min bɛna kuma di karamɔgɔ ma dɛ maa min bɛna di Sirifu Usmane Madani Hayidara ma n ko n bɛna kuma di Hayidara ma Hayidara ma mɔgɔw ye n filɛ n ko a tɔgɔ de ye Hayidara ayi n'i ko Hayidara ni abaden ko tɛ kan bɛ min ma i b'o tɔgɔ da kan nka n'i danna Hayidara ma o ye Ba Madani denkɛ ni ko ye Hayidara ka ca nka Hayidara ni Hayidara ka ca e ka mi jɔn ma tuguni Dramani Janwa dara d'a kan pour que a ka dɔn k'i kan tɛ abaden ma nka Hayidara kɔni o ye abaden ye tɔw tɔgɔ bɛ kila ka tɔw tɔgɔ bɛ kɛ k'u ɲɛnabɔ de ale de ye Hayidara ye n'i y'o fɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ko Hayidara y'a fɔ tan Hayidara y'a kɛ tan a kuma jugu fara kuma ɲuman kan n'i danna ten i kan bɛ abaden de ma nka n'i ko k'i kan t'o ma cɛ i kan bɛ o tɔgɔ da ka sa i kana mɔgɔw ɲagami Hayidara wallahi o do baba a ye b'o tɔgɔ da kan i kana na mɔgɔw ɲagami wallahi Hayidara baba a bɛ an tɛnɛmusow fɔ k'a fɔ ma ko Hayidara o do koyi n'a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko Sirifiw ka Sirifi tiɲɛ yɛrɛ la o ye Sirifi min tugura Sirifi yɔrɔ ko ale yɛrɛ de ye Sirifiw ka Sirifi ye Allahu akubaru kɛnɛ kan ti dɔgɔya bonya de don wallahi k'aw sɔrɔ nin kɛnɛ kan nin kɛnɛ ye kabako kɛnɛ de o do koyi
Atago duruna de ye nin an baw fɛ k'a kɛ mais ka wajulu k'a la su in na o y'a tako fɔlɔ ye mais Fatumata Zahra yɛrɛ ka anniversaire ka kɛ o fɔlɔfɔlɔ kɛra mɔgɔ min fɛ o ye an ba Fatumata Tarawele de a wajulu fɔlɔ kɛra juillet kalo la san 2007 Fatumata Zahra ka wajulu fɔlɔ kɛra ne de y'a wajulu fɔlɔ kɛ ne ni Sherifa Amadu Tijani mais ne de fɔlɔ de kuma ta après kuma ka di Sherifa ma Allahu akbar Fatumata Zahra ka anniversaire min bɛ sen na n'a bɛ ansaru bolo fan bɛɛ fɛ a sababu bɔra tanti Fatumata la mais wajulu ka sigi a la ne fɔlɔ de y'a wajulu fɔlɔ su fɔlɔ kɛ a kɛra juillet kalo kɔnɔ na san 2007 Allahu akbar Haidara siga tɛ nin na ne ni Sherifa Amadu de y'a an fila de y'a wajulu ka siga t'o la o kɛra koyi kuru kɔnɔ siga t'o la ni aw fana bɛ dɔw kala ni ɲalaw k'a la ka wajulu k'a la o bɛn ne ma o bɛ Ala ka kɛrɛnkɛrɛnnen dɛ siga t'o la baba gundo bɛ o la Ala bara Ala de b'o kun ne t'a kɔrɔ dɔn dɛ nka gansan ti o ye siga t'o la Haidara baba k'an tɛnɛmusow fana sɔrɔ an ɲɛfɛ donc bonya dafara wallahi n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ saba sɔn fɛn kelen na m'o de fɔ n dalen de don i b'a di cɛ ma k'a d'a muso ma k'a d'a den ma fɛn kelen ne de b'i bolo mɔgɔ saba jɔ mais i bɛ fɛ k'a fɔ k'i ye mɔgɔ saba sɔn i bɛ cɛ wele n ka cɛ ni minɛ n'i taara i b'a di madame ma k'a k'a di an den ma yɔrɔ a bɛ taa laban den de la dɛ mais i terikɛ in n'a ka fitiriwala bɛɛ a tɛ se k'a fɔ depuis k'a n'i jɛra k'i ma deli k'a sɔn ayi a tɛ se k'o fɔ a muso tɛ se k'a fɔ ko depuis Ala y'i da k'i ma deli ka hɛrɛ k'a ye a tɛ se k'o fɔ ayi k'a sɔrɔ fɛn bɛ taa laban den de la wallahi Haidara siga tɛ nin na donc Ala bɛ yen Ala kira bɛ yen siga t'o la kira mɔdenw bɛ yen wallahi u bɛ kɛnɛ kan mɔgɔ dɔw kɛra Ala fɛ o banna kira la siga si t'o la o kɛra o de ye diinɛ sanfɛ diinɛ to sen na o wallahi n'o tɛ kira nana k'a dafa de ko tuga ko Ala ko ten wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin ko ni mɔgɔ min bolo kɛ fɛn wɛrɛ la diinɛ wɛrɛ la min tɛ silamɛya ye a nalen kɔfɛ Ala ko ka t'o minɛ o bɛ kuranɛ de kɔnɔ o wa lahara dɔw k'i bololankolon bɛ bɔ Allahu akbar o diinɛtigi minnu bɛ yen nɔ m'a daminɛ yahudiyaw la yahudiyaw nana sigi Madinɛ tamasiyɛn bɛɛ dir'u ma ko kira laban sigiyɔrɔ bɛna kɛ yan nɔ san 300 k'a sɔrɔ kira ma bange ka na Ala kira makɔnɔ na kira bangena k'a sɔrɔ yahudiya den cɛ 5 tɔgɔ ko Muhamɛd Allahu akbar kɛnɛ kan wallahi balolen tun don yahudiya den cɛ 5 tɔgɔ kun bɛ Muhamɛd Madinɛ siga t'o la u ye tɔgɔ in dɔn ka tɔgɔtigi in dɔn k'a sabati yɔrɔ dɔ kuranɛ Ala de b'a ko ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum k'u bɛ Ala kira dɔn a n'a tamasiyɛnw n'a mankutuw fɛ ko nin de don i n'a fɔ b'u denw yelen dɔ tɔgɔ min na ka bɔ ɲɔgɔn na Allahu akbar Haidara o de koyi donc o kɔrɔ olu tun bɛ Ala fɛ u sigira ka Ala ka kuma kɔnɔ mais a ma kɛ olu ka den dɔ ye f'a taara bɔ o faden na n'o ye larabu ye kuranɛ b'o fɔ ko wa maktalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum Haidara a ko kitabu diinɛw minnu tɛmɛna o kɔrɔ sanfɛ diinɛ minnu kɔnna silamɛya ɲɛ ko a mɔgɔw ma fɔ ɲɔgɔn kɔ Ala kira ko la fo tuma min na tamasiyɛn bɛɛ dafara cɛ min na jaati u y'a dɔn ko nin de don dɛ o banna la baghyan bainahum juguya kama Allahu akbar ani kana gɛlɛya kama wallahi donc olu kɛra Ala fɛ u banna Ala kira yɛrɛ la ka sɔrɔ u bɛ Ala yɛrɛ de fɛ u banna Muhamɛdu la Ala y banna u ka kanu na Haidara wallahi o kɛra ja mɔgɔ bɛ kɛ Ala fɛ ka ban Ala kira la wallahi kabako don dɔw fana sɔnna Ala la u tila ka sɔn Ala kira la siga t'o la mais u ye Ala kira janfa a bɔnnaw la Ala kira yafara u ka bonya kɔ wallahi a yafara u ka kanu kɔ Haidara o de koyi wallahi a jɛri bɔ nka fɔlɔ in na fana misaliya la i ti mɔgɔ si mɔgɔ min bɛ Ala kira fɛ k'a ti Ala fɛ o tɛ yen mɔgɔ bɛ sɔn Ala la ka ban kira la nka maa si ti sɔn kira la ka ban Ala la wallahi siga tɛ nin na nka maa dɔw sɔnna Ala la ka sɔn kira la u banna kira bɔnnaw la wallahi kira ko k'ale yafara o ka kanu kɔ siga t'o la baba wa i ti mɔgɔ fana sɔrɔ ko mɔgɔ min bɛ kira sɔnmɔgɔ fɛ k'a ti kira fana fɛ o tɛ yen nka mɔgɔ sɔnna tiɲɛ yɛrɛ la u ko k'u bɛ kira fɛ u banna kira sɔnmɔgɔ wallahi kabako don koyi donc n'i ye kira sɔnmɔgɔ ninnu ta dɔrɔn siga t'a la ɲininkali t'a la i y'o ta kira de kama kɔrɔ i bɛ kira fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ kira fɛ o bɛ Ala fɛ donc n'i y'a daminɛ kira bɔnna ninnu na dɛ i b'a saba bɛɛ sɔrɔ nka n'i y'a daminɛ su sanfɛ n'i m'i kɔlɔsi
ni mena e bi son ga dansira la Tiens. u be je Wallahi Aidara oke. Sigatenna. donc nunu ga ko o yala kira ka ko di Odo. kandira muso fo Wallahi. kambolo dan kunna u ye ka do nyinu fo ka do kan Allahu akbar. na yo le doro anjigi be si Sigatola. Wallahi. alaka aw me an ko Ami ami ami. ali bi ka an ga here chama ke anyena Ami ami ami. Fatima to Zahra Naam. nya fo ka yira Aha. karamɔgɔ de ye kira somɔgɔ nunu yira ana aka kuma senfɛ O kɛra. ka kɔrɔ an ka diinɛ kɔrɔma yɛrɛ l'islam authentique min bɛ anw fɛ Ɔhɔ. kira somɔgɔw tun bonyanen don o fɛ o de kama kira somɔgɔ tɔgɔmaw tun bɛ yen nɔ Tiens. ni kira somɔgɔ ba naani in ta Ali Fatima Hassan ni Hussein o tɔgɔw bɛ yan nɔ a mɛnna dɛrɛ Sigatola o bɛ yan. Fatima ta ni a wele togo bɛɛ kan bɛɛ n'a ka wele togo la O don. Fatima ta tɔgɔ la Fatima ta O don. Fatima Fatimu Aidara. Fanta O don. Anta Binta Bintu Batulu segu nu yɛrɛ ko Akumata ani Fakumata nin bɛɛ kanw bɛɛ n'a ka wele togo nin bɛɛ kan bɛ Alakira denmuso de tɔgɔ ma hatta i bɛ Umu tɔgɔ bɛɛ min bɛ danbe ka taa deli Umu ma o bɛɛ Fatimata de baro deli Umu tɔgɔ de ko Fatimata Aidara. deli Umu tɔgɔ de ko Fatimata Umu kɔrɔ de ko nba Aidara. talibi ninnu k'ale wele a tɔgɔ la non ale y'u ka karamɔgɔba de u ka karamɔgɔba denmuso don donc o kɛra o ba ye kɔrɔ fila kalandenw b'a wele ko Inna walima dɔw b'a wele Umu ye arabukan de mais deli Umu tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de ye Fatimata ye mais Umu kɔrɔ de ko ne ba o ye kalandenw ka bonyani tɔgɔ ye o kɔrɔ Umu tɔgɔ bɛɛ ye Fatimata ye min bɛ danbe ka taa deli Umu ma o kɔrɔ Bintu Binta o fana kɔrɔ ko Bintu Rasulullahi ko kira denmuso o de ye Bintu ye a tigɛra de Rasulullahi de surunyana ko bɔ a la ka kɛ Bintu walima Binta o bɛ o kɔfɔ donc Fatimata Anta ye dɔw ka wele cogo Fanta donc o na Fatu nin bɛɛ lajɛlen y'a ye nka i bɛ Baturu tɔgɔ min o ye Batul de o de ye Baturu ye donc Fatimata tɔgɔw bɛ an ka silamɛ an ka cɛkɔrɔbaw bolo ka sɔrɔ la o ma kulu ye kulu min tɔgɔ ye ko Siya n'a fɔra ma ko kira somɔgɔw minnu ka taabolo yɛrɛ y'a ye ka sɔrɔ o t'olu dɔn o taara ni Hussein ye a n'a a denkɛ bɛɛ fagara ni Hasani den bɛɛ fagara Karbala Hasani denkɛ 6 de fagara Karbala Subhanallah. Hussein den fɛn o y'a bɛɛ faga fo ka tɛ to den kelen o k'a ma ko Zeinul Abidina a don na si tun bɛ san 23 la mais u bɛ se Karbala don min na tile 8nan ale banana k'a da de mɔgɔ si t'a dɔn k'a bɛ tile 9nan kɛ jango ka taa se Karbala don ma donc hali a dɔgɔninw ye u fa dɛmɛ n'a ko k'ale bɛ don a tɛ se ka wuli ka jɔ a tɛ su ni tile bɛɛ o bana de surula kan Ala ka gundo de don donc tuma min na bɛɛ fagara a dɔgɔninw hali kalo 7 u bɛɛ fagara mais ale tora yen nɔ u nana u jɔ a la dɔgɔ ko b'a faga dɔgɔ ko ka n'i tɔgɔ tiɲɛ k'i ye nin faga ko nin tɛ si o de kɛra a balocogo ye donc ale ni a balimamuso u y'ale minɛ ka don jɔlɔkɔ la a sirilen ŋɔni jɔlɔkɔ ŋɔni nɛgɛ ka Zeinul Abidina Ali Zeinul Abidina siri nɛgɛ la ka sɔrɔ ka nɛgɛ dɔ don a sen na jɔ nɛgɛ don a sen na a n'a bolo la ka tila ka jɔ nɛgɛ don a balimamuso a n'a dɔgɔmuso n'a a baniciniw Hussein yɛrɛ balimamuso fa kelen ba kelen u k'a ma Zeinabul Kubra o tun b'a la nɛgɛ jɔlɔkɔ tun b'a sen na kira denmuso Fatumata denmuso direct Hussein dɔgɔmuso ko Zeinabul Kubra ani Hussein yɛrɛ denmuso dɔ bɛ yen nɔ Sakina ni Sukaina ninnu n'a fɔ ma ko Sɔgɔnɛ ani Zeinabu wɛrɛ bɛ yen o ye Hussein den ye u b'a fɔ ma ko Zeinabul Sugra ani denmuso fitinin fitinin ninnu olu de siri nɛgɛjurugu la de ka nin de sigi ɲɔgɔnmɛ sanfɛ donc ka kilo 1000 de kɛ o sen na denmisɛnnin caman tora a la sira fɛ Subhanallah ni senfunu fɛ Allahu akbar donc Zeinabul Kubra selen Yazidi ma a ye dama kasi a la ka fɛn k'a la o ye kunkolo d'a ma olu seginna tuguni ka na Karbala tuguni ka na ko bɛna kunkolo don ka fara farikolo kan o de bɛnna tile 40 ma coyi Subhanallah ko tile 40 na Hussein fagalen tile 40 kunkolo nana fara farikolo kan nin ɲɛji ye dɛrɛ wallahi donc san o san o fana b'o dusukasi kasi ko donba don don gɛlɛn don Hussein donna Karbala ka sɔrɔ kunkolo t'a la wallahi tile 40 kɔfɛ kunkolo sɔrɔla ka na fara farikolo kan o ye tariku fanba ye min fɔ nka ni Hussein kunkolo ko yɛrɛ fɔ ɲininkali kɛ internet la a bɛ dugu min fɔ a bɛ dugu 6 bɔ bɛɛ yɛrɛ ma k'a ka ko yɛrɛ ye tiɲɛ ye ko kunkolo in seginna ka na
o de fɔbaga ka ca nka tariku bɛɛ ma sɔn ma dɔw ko k'a kunkolo bɛ Egypte dɔw ko k'a tora Syrie de dɔw ko k'a tora Liban de bɛɛ y'i ta fɔ a la mais min cayara o de k'a seginna kan yɔrɔ o ye kinikini ko ye dɛ o don dɛ wallahi o don ka ɲagami ta kosɛbɛ donc o bɛ ɲɛnamali min kɛ tanti Aïcha ye fana y'o temps en 2006 donc ka o ɲɛnajɛ kɛ c'est-à-dire k'o ɲɛnamaya wala ni dumuni de tobili ka di dukɔnɔ kalandenw ma mɔgɔ wɛrɛ kun t'a la ka dumuni tobi ka d'o ma o yɛrɛ ka duwawu kalan kɛ o la wulalaw kalan kɛ o la ka na yasi fara o kan ka na kuranɛjigiw k'a la donc ale o ye san 1-2 ɲɔgɔnna kɛ o dannen bɛ sokɔnɔ de la ale de bɛ dumuni tobi ka di garibuw ma o ka dun u ka duwawu kɛ Huseni donc an ba tɔw y'a lajɛ nin ko in na n'an bɛ keleya n'an bɛ fadenya ɲɔgɔn na wa fi zalika faliyatana fasilimuntana fi sul a bɛ fɔ nin ma ko sinaya a bɛ fɔ nin ma ko keleya karisa ye nin kɛ Ala ye n fana bɛ dɔ kɛ donc an cɛ y'an bilasira an balimamuso dɔ ye nin ta an fana bɛ mun kɛ donc o sigira ka miiri Tani Famata ko k'ale kɔni bi wasa don a tɔgɔ ma na donc ale fɔlɔ de ye o kɛnɛ sigi an sɔrɔ ko wajibi fɔlɔ sigi 2007 la 2008 9 la sisan an ye a tɔw tila ka dɔ di Tanti Jara ma ka dɔ di Tanti Alima fana nana ka dɔ di o fana ma donc ka Tanti Jara ta kɛ Seydina Ali ye donc ale yɛrɛ fana tɔgɔma de ye Ali ye ale fa de ye Ali ye donc ale y'a fa ta donc Tanti Alima o seni Hassan dira o ma donc ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ o kɛ sisan komi Tanti kun bɛ a fila kɛ Hassan ka Huseni ka bangeni a n'a ka fɛngɛ na a dépense ka bon ani u tɛ activité kelenw ye ale labanna ka Huseni ka bangeni k'o di a buramuso ma n'o ye Nasu ye an bɛ san 4 bɔ Nasu de bɛ Huseni ka anniversaire kɛ mais Tanti Aïcha bɛ Arbaïna kɛ o don Haidara a bɛ tan koyi san o san Fatumata Zahra Tanti Fatumata ye a don ba la ka Fatumata tɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ fana don ba la san fɔlɔ la fo sisan ne denmuso filanan tɔgɔ ko Fatima ani depuis fɛn daminɛ 2008 fo ɲina san o san Tanti bɛ fini d'a ma a delila ka nɔgɔso d'a ma nɔnɔmugu dir'a ma ballon ni bébédenninw ni fɛnw caman ale ɲina a y'a wele ka a fɛrɛ bɔ de wa anw kalanden fɛn o fɛn bɛ yen nɔ a bi da Isa Baba ka Fatumata Kani ka Fatumata Bare ka Fatumata Kasa ka Fatumata a bi fɛnw de nɔ na ka ca ni Fatumata tɔgɔ 40 kɔ san o san a denmisɛnninlama f'a mɔgɔkɔrɔba fo ka se a baluko ma siga t'o la fiyewu wallahi ka Fatumata tɔgɔ yɛrɛ don bala a ma d'aw ma dɛ Fatumata tɔgɔ dalen don baara bolo kalanbulon fɛn o fɛn na hali ni sariw tɛ Tanti y'a ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan Fatumata tɔgɔ a centre minnu bɛ yen taabolo fɛn o fɛn na Fatumata tɔgɔ a ta entreprise a kalanbulon ani a fɛn minnu bɛ yen nɔ k'a ɲini ka olu bɛɛ contacter u ka fara ɲɔgɔn kan o fana kɛra kulu dɔ de u b'a fɔ ma ko Ahibau Fatumata Zahra ko Fatumata kanubagaw ka kulu o kɔrɔ Fatumata kalanbulon na a boulangerie ni a pâtisserie ni a centre de sugu sugu centre de formation ni centre pédagogique na sugu sugu k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tuguni hali bi ka Fatumata ko kɛ ba ye bi Fatumata tɔ ko in bonyana bɛɛ bolo et puis tɔn yɛrɛ kɔnɔ tɔn bolofara bɛɛ fo ka n'a don an yɛrɛ ka sariyaw la an bɛ événement minnu kɛ Fatumata o kira somɔgɔw tɔgɔ b'a la et puis a b'an ka calendrier bɛɛ lajɛlen na et puis comité ni mara caman de bɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna sigi kira somɔgɔw tɔgɔ la tel que Fatumata Zahra k'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kun nɔrɔyalen don ni an ba Haidara Seyida Fatima Tarawele ni kɛnɛ in sababu ɲuman bɛɛ bɛ segin ale ma baara kun filananw bɛ kɛ ni an balakaw ka walanda diw ye fo ka taa se wa nisɔndiyaliw yirali ani folikan sanumanw ye an ye min sɔrɔ la an ka jɛ ka o seereya ɲɔgɔn fɛ su hɛrɛ juguman Ala k'an ni silamɛw kisi o ma ko ne bi n den fo n'o ye baba ye ko ne ko k'a Haidara tugu maa dɔ bɛ tugu maa dɔ kɔ karamɔgɔya ni kalandenya na ngi ti k'a fɛ i ti k'a bɔnnaw fɛ i ti k'a musow fɛ mais o ma kɛ anw ni ale ta ye kɛfɛ ye kelen dɔrɔn de yarabi an bɛ dugawu k'i ye anw ma se yɔrɔ min ne ni balimakɛ ma se yɔrɔ min Ala k'i tɛmɛ o ka tila ka dugawu ɲini fɛ i ka dugawu kɛ ne bara Haidara ka dugawu kɛ n balimakɛ k'a kɛ n denw ye
an ma se yɔrɔ min ala ka denmisɛnnin ninnu ala k'u tɛmɛ ka tigiya n'a dɔgɔninw ala k'u tɛmɛ ka dugawu kɛ kɛnɛ sigibaa cɛman n'a musoman n'a denmisɛnnin n'a baliku bɛɛ ye a nafolo bɔra yɔrɔ min na ala ka barika d'u la ala ka n'a ta yɔrɔ lankolonya fɛn o fɛn se y'a yɛrɛ se an bɛ dugawu k'u ye ɲuman nana ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi fɛn o fɛn nana ni hami o hami an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn ala k'a kɛ ala kira kanu kama ala ka bɛɛ hami dilan minnu ta ye denko ye minnu ta ye furuko ye an ti maa hami dɔn ala de b'a dɔn nka ala k'a kɛ ala kira kanu kama ala ka hami ninnu dilan ala k'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na an ɲɔgɔn kanu diɲɛ an ka ɲɔgɔn kanu fɔ alikiyama karamɔgɔ yɛrɛ ala ka si d'a ma ala ka ne kɛnɛ d'a ma ala ka n'an k'a jugu ye ala ka n'a jugu bɔ an na taabaa kɔrɔlen ni kura an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ala ka dali nɔgɔya bɛɛ ye ka pɔtu nɔgɔya an yɛrɛw ye an ni ɲinɛ jamana in kɔ ala ka jamana kolo suma ka faamu ɲuman di ɲɛmɔgɔw ma. Foli lase an ɲɛjɔyɔrɔ ma a n'an nujuru minɛyɔrɔ n'o ye a Seyidi Sharif Usman Madani Hayidara ye an bɛ dugawu kɛ sijan ni kɛnɛ laban ɲuman bɛ ala de bolo ala k'o di an ma ala k'an n'a kalifa ala k'an n'a kɔrɔta ala k'an n'a wasa ala k'an n'a bonya ala k'o k'a k'ale bonya kama ni sigiyɔrɔ in laharama kama zaraw yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasul wasalamu alaikum. An bɛ dugawu kɛ jama sigila hɛrɛ la ala k'an bɛ hɛrɛ la sababu ɲuman caman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an ye sababu jugu ala k'an silamɛw kisi karamɔgɔ ala k'an man ɲɛfɛ si kun da jaabi kɛnɛ ni laban ko ɲuman ni lafiya ala k'o danna ala k'an n'a sutura ala k'an simaya a ka denbaya n'a ka denbaya an y'u kalifa ala ka kira ma ala ni tɛ kalifa cɛ tɔɔrɔ ni balaw ni futinɛ ni janfa ni kasara ni gɛrɛgɛrɛ ala ka don n'a cɛ adama jijugu jinɛ jugu dogolen ni bangile ala b'a dɔn ala ka don n'u cɛ kɔngɔtan sahara ala k'a jidi muso minnu ye a tɔn sigi yarabi ala ka barika don la jidi ala ka sabati nafolo bɔla minnu kun yarabi ala ka na o posi la a bɔla jɛkulu min na ala ka taa ɲɛfɛ ala ka sabati diinɛ ala k'a dɛmɛ ala k'an ka dɛmɛbaa ye musa kɛ an bɛ fo totala musa ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an di suba laban ko ɲuman ala k'o d'a ma ala ka jɛ ala ka sinsin baara ala ka taa ɲɛfɛ ala kana ɲɛdimi si ma ala kana kɔdimi si ma ala k'o kɛ kira bonya kama sallallahu alaihi wa sallam. An karamɔgɔ fo Usmani Madani Sharif Hayidara a n'a ka denbaya si jani kɛnɛ laban ɲuman b'a la bolo ala k'a da n'a ma laban ɲuman b'a la bolo ala k'an ka hamina ko nɔgɔya o ko fa an karamɔgɔ Sama Keyita fo k'a Keyita kunu k'a Keyita bi ani karamɔgɔ ɲuman muso kalan ma nɔgɔ dɛ muso kalan denmisɛnnin kalan ka nɔgɔ ka tɛmɛ muso kalan kan sini kɛnɛ b'a la bolo ala k'a da n'a ma ala ka hamina ko nɔgɔya o ko fa an bɛ nabaga kelen n'a bɛɛ lajɛlen fo fo maaw nata sɔrɔ o kana taatɔ sɔrɔ an ka invité an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Walada min bɛ ne bolo o ye den ni masa hakɛ 9 ye a fɔlɔ i k'i masa fila bato fɛn bɛɛ la fo n'a kɛra ala sɔsɔ ye a filanan i k'i ma jigin masa fila ɲɛ a sabanan i k'u bonya kumakan ani kɛwale la a naaninan i k'u dumuni a duurunan i k'u fɛɛrɛ bɔ a wɔɔrɔnan ni min banana i k'o furakɛ a wolonfilanan i ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ masa fila kan a segina i k'i masa dɛmɛ ni seko ye a kɔnɔntɔnnan i ka duwawu kɛ masa fila ye waati bɛɛ lajɛlen na. Ne bɛna fɛn fɔ aw ye ala subahana wa taala ye fɛn mun haramiya aw ma aw kana fɛn foyi bato ka fara ala subahana wa taala kan a ka kɛ dugaden ye ka masaw barika ɲini a kana a denw faga sɛgɛn ɲɛsiranya kosɔn a ka dɔn u garisɛgɛ bɛ bɔ ni ala subahana wa taala de yɔrɔ ka di aw ma wa aw kana gɛrɛ kojugu la kojugu kɛnɛ ka taa fara a dogolen kan aw kana gɛrɛ kojugu fansi la aw kana sɔn ka nisi bɔ ala ka niw na fo n'a kɛra ni bɔli dagara aw kan o kosɔn ne ala subahana wa taala b'aw lasɔmila ala aw na kɛ hakilitigi ye aw kana gɛrɛ yatimɛdenw ka nafolo la dɛ fo n'a sɔrɔ aw de y'u marabagaw ye f'u ka se u yɛrɛ kɔrɔ tuma min na ne balimaw a y'aw janto sumani na ani peseli
ikado Allah subhanahu wa ta'ala te doni danisi mufa be semi koro naw be kiri tige aga keni danayai halla ya soro ibalima do isinji do kiri tige chienka wane Allah subhanahu wa ta'ala ba aula somi ne ba aula somla da au na ke hakli jaga bola we wa au ka da koni ne siratike keleleye aye tugu ni sira in ko aw kana sira simne sira misen na ka fara ka bɔ ni sira in na o kosɔn ne Ala subhanahu wa ta'ala b'aw ladi la aw na kɛ Ala ɲɛ siranya jɔ ye masaba in ye tiɲɛ fɔ alhamdulillah ni ne kun ye siratigɛ jɛlen ye ka di aw ma ni siratigɛ min Ala ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ ko n'i ye nin minɛ fɔ alijinɛ direct a ye nin fɔ kira ye kisi ni nɛɛma b'a ye ko n'a ye layidu ta fana a k'a dafa a y'o de fɔ kira ɲɛna baya layidu wɔɔrɔ b'o kɔnɔna na o kɔfɛ n tɛ bɔ kuma na fɔ n ka n karamɔgɔ fo Lasina den ani Jɔnda Sila den farada mɔgɔw ka safinɛ kunba safinɛ min n'a bɛ dusukun ne ko k'u nɔrɔ k'u ɲɛsin Ala ɲɛsiranya ma. Dakuruɲɛ fila min bɛ ne bolo k'a fɔ bi ne ba ne balimamusow ye o y'an denw minɛ cogo de ye sisan an baw n'an balimamusow an denw tiɲɛna sisan dɛ an denw tiɲɛna sisan yɛrɛ de hali kunbɛcogo t'u la tuguni tellement que kunbɛcogo t'u la ni baw ma dimi k'u gɛn faw bɛ dimi k'u gɛn ne b'a ɲini a fɛ ne baw ni den gɛlɛyara cogo o cogo i m'a mɛn ko n'i wolola sa la k'i b'a siri cɛ la wa kan'a gɛn an cɛw barada le sisan k'an denw gɛn k'u bila bɔlɔ fɛ yaala la n'a bɛ diɲɛdenya la a b'a tɔ juguya wa walima a b'a nɔgɔya de ne kɔni bolo an ka kuma an cɛw fɛ ni nɔgɔya ye n'u y'an denw gɛn ka bila da la an k'u deli an k'u ladon musow a y'a denw mara ka ɲa a y'a denw mara ka ɲa a y'a furumusow minɛ a y'a furucɛw minɛ ka ɲa a walasa a bɛ se ka den ɲɛnama wolo karamɔgɔ m'a fɔ an ɲɛna k'an kana mariki chinois wolo k'an k'a kɛ mariki faransɛw ye a y'a jija a ka mariki faransɛw wolo a ka chinois to yen chinois wololi ma nɔgɔn dɛ n'i y'a wolo kungo de b'a la lahara a sigilen bɛ so kɔnɔ a denw bɛ ka min kɛ kɛnɛma a ɲɛ t'a la dɛ a denw bɛ ka min kɛ kɛnɛma a ɲɛ t'a la an k'an denw lamɔ ni jogo ɲumanya ye an k'an denw lamɔ n'an ka diinɛ ye an k'an ka diinɛ ta an bolo fila la an k'a ɲɛ yira an denw na i m'a ye fɔlɔmɔgɔw tun b'u denw lamɔ ni jogo ɲumanya ye k'a mɔ ni hakili ɲumanya ye olu caman caman de filɛ nin ye karamɔgɔ ka misiri kɔnɔ bi nka bi anw taw olu yɛrɛ kumakan de ye ko ma k'i ka Haidara ko nege bɔra kojugu e y'o ye e b'a Haidara fɛ ba yɛrɛ y'o ye o b'a Haidara fɛ k'a sɔrɔ o de ye siratigɛ tilennen yɛrɛ yɛrɛ ne baw ani ne balimaw an k'an denw lamɔ ka ɲa an ka n'u t'u yɛrɛ bolo ten an k'u gɛrɛ an na kabini u fitinin an ka kum'u fɛ k'u lasigi an kɔrɔ ka silamɛya kuma f'u ɲɛna k'u lamɔ ka ɲɛ ni jogo ɲumanya ye o dakuruɲɛ fila de tun bɛ ne bolo ka fɔ aw ye assalamu alaikum warahmatullah o kɔfɛ ne ye Maïmunɛ Danbele Madame Berthe karamɔgɔ Sama ka kalanden ka bɔ Farata comité la an b'a sababu ɲuman fo n'o de ye Usmane Sherifu Madani Haidara ye sida ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala kana jugu s'an n'a la Ala kana jugu ban n'a la an b'a karamɔgɔ Sama fo kɔfɛ Ala ka sida ni kɛnɛya labanko ɲuman d'an ma a ka denbaya n'an ka denbaya Ala k'o kɛ Ala kira sago ye Ala k'o k'a ka Alaya bonya kama Ala k'o kɛ sigi la yɔrɔma kama kɔmɔtazaraw yɛrɛ bonya kama sɔli Ala Rasulula ni dakuruɲɛ fila de tun bɛ ne bolo ne ma Ala ka jidi kira n'a so bɛɛ lajɛlen kan a n'a ka sahaba ɲumanw ani minnu tugura ani baara ɲuman ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen fara olu kan an fa ɲuman Kuduwa Mamuru Fatima Zara mɔden Haidara Ala k'a kɔlɔsi a n'a bɔnna minnu bɛ taama la an y'u kalifa Ala ma Ala ka don ni tɔɔrɔtigi bɛɛ lajɛlen cɛ Ala k'o k'a yɛrɛ hɔrɔma kama ka balimamusow fo minnu b'an fɛ yan n'o ye Baro Haidara Kaja Haidara ka fara tɔw bɛɛ lajɛlen kan Ala kana k'u jugu Ala ka n'u jugu bɔ an na
falhamdulillah ka sababu ɲuman fo n'o ye madame Haidara ye tanti Fatima Traoré ba Dirisa Traoré den Aminata Kulubali den Fatima Zahara min y'a tɔgɔman ladege Ala ye siranya la hinɛ la furu ɲɔgɔn bato la k'a Traoré an b'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen na a ka muso cɛ sagabagatɔw ladonni na a ka yatimɛdenw lahinɛni na waati bɛɛ lajɛlen na sabula a y'a tɔgɔman ladege an y'o yala k'a Traoré alhamdulillah mawdun b'an bolo dakuruɲɛ fila don Fatima Zaharaw kan al ismu Asidikatu Fatima Zahara Fatima tun bɛ wele ko tiɲɛtigi n balimamuso a ka tiɲɛ bɛ cogo di a n'a ka sotigiw ni ɲɔgɔn cɛ sala a bɛ tiɲɛ waleya wa du kɔnɔ a bɛ tiɲɛ waleya wa Allah ka bon a tun bɛ fɔ k'a mankutu k'o ye Zaharaw ye al-Ghaniyatu ko ayimaw ba ismul abdu Nabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam Fatima Zahara a fa tun ye kira ba de min ka fisa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen Ala bɛ min fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan n'o ye Abdulayi den Muhammad Rasulullah o de tun ye Fatima Zahara a fa ye ismu Khadijatu bintu Khuwailid a ba de tun ye Khadijatu kɔrɔba ye Nabiyu Rahma furumuso fɔlɔfɔlɔ n'an ko a ma ko Khuwailid den tariku wilada 20 Jumada al-akhira 5 ba'da bu'sati Fatima Zahara Ala di Nabiyu Rahma ma kira ya san 5 na Ala y'o kɛ Fatima ye tariku shahada 3 Jumada akhira 11 hijra a fatura ka bɛn Jumada al-akhiru a tile 3nan ma hijira san 11 na makeni dafani a su dɔrɔ majhul inda nasi sabula o dɔgɔra mɔgɔw la Fatima Zahara a bɛ Ala ka wele jaabi waati min a y'a sɔrɔ a degunnen don a y'a ɲini Asadulahi Galibi fɛ karamallahu wajhahu a n'a den Hasan Ala ka jɛn b'a ma ani Huseini k'u ka su koɲɛ kɛ cogo min na u y'a kɛ ten an b'an ka naba cɛman a n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo bi walanda min bɛ ne bolo o ye cɛ hakɛ muso kan hakɛ ta a fɔlɔ k'i cɛ labato fɛn bɛɛ lajɛlen na ko fo n'a kɛra Ala sɔsɔ ye kuma dɔ la anw filɛ nin diinɛ min na i b'a sɔrɔ anw cɛw t'o la n'a k'i ma k'i ka minijipu don i ka mɛsi don i k'a fɔ a ma tiɲɛ na nin tɛ bɛn Ala ka diinɛ na mɛ a ti fɔ ni pɛrɛn-pɛrɛn ye a filanan k'i janto a sunɔgɔ waati la a n'a dumuni waati o kɔrɔ ye kuma min na e cɛ sɛgɛnnen bɔra baara la ka na k'a b'a da k'a lafiya i k'i hakili to denmisɛnninw na u kana taa tɔɔrɔ o kuma na fana o kana kɛ e ka sɔkɔnɔminɛnw woloma waati a sabanan k'i janto a k'i k'a bonya n'a danbe ye e mana taa sɔrɔ fɛn min tukɛw ka du kɔnɔ e k'i jija e kana k'o kɛbaga ye a naaninan k'i kana bɔ a ka da fɛ n'a ka jɛ tɛ i k'a dɔn ne balimamuso muso fɛn fɛn bɛ bɔ a cɛ ka da fɛ k'a sɔrɔ a ma jɛ n'a ye i t'a n'i segi i sen bɛ da bɛlɛ fɛn fɛn min kan a bɛ da kala fɛn fɛn min kan a bɛɛ b'i danga a 5nan ko n'a bɛ bɔ i k'a bilasira ka dugawu k'a ye i k'a dɔn muso o muso ne y'i janto i cɛ ka bɔli la k'a kalifa Ala la a ka ca Ala fɛ accident jugu t'a sɔrɔ a 6nan k'i kana fɛn d'a kunna a tɛ se min kɔrɔ an b'a dɔn jamana ka gɛlɛn e cɛ kɔni bɛ nasɔngɔ d'i ma mɛ a b'a sɔrɔ cogo min na e t'o dɔn o b'o kamanagan na e bɛna uniforme ko f'o ye a dun fɔra k'i kana fɛn da i cɛ kunna min se t'a ye a 7nan ko n'a bɛna k'i k'a kunbɛn nisɔndiya ni farifoni ye i k'a dɔn muso e mana dimi cogo o cogo n'i cɛ bɛna a kunbɛn nisɔndiya ye sabu ale bɔra de ka taa nkalon ni tiɲɛw kɛ a sɛgɛnnen nana ne fana y'i ɲɛ kumu k'a kɔnɔ y'a dɔn gɛlɛya farala gɛlɛya kan a 8nan ko n'a banana k'i ka a bɛrɛ bɛrɛ
kuma dɔw la muso ka ladonko ɲuman cɛ la bana na o bi nafa min ɲa ye hali fura dɔw t'a ye t'o ɲa ye mais kuma dɔ i ka tɔɔrɔ n'i ka mago bɔ ɲɛrɛla la ka si cɛ ma i bi taa sɔrɔ o bɛ tɔɔrɔ min d'a kan hali bana t'o d'a kan a kɔnɔntɔnna k'i ka somɔgɔw k'i somɔgɔw ye e cɛ somɔgɔw nana e b'i ɲɛ kumu kɔrɔ hali n'u ta waati sera e cɛ mana fa bi bonya min k'u ye e ti sɔn o ma muso kana k'o kɛbaga ye a tanna k'i seli o seli i ka dugawu k'a ye i k'a dɔn jɛnatigɛ bɛ dugawu de bolo an k'an janto dugawu la ni kun y'aw balimamuso n'aw denmuso mankan ye Salimatu Kulubali ka bɔ Farada la karamɔgɔ Sanba ka kalanden don n bɛ n ka foli lase an ka sirifukɛ ma olu minnu kɛra anw ɲɛ jɔyɔrɔ ye ka kira n'a bɔnnaw k'u kanu yira an na ma da fɔli ma dɛ u tilala ka k'a kɛbaga ye n b'an ka pare n'an ka marraine fo k'an ka président n'an ka présidente fo k'an ka nabaga cɛman n'a muso bɛɛ lajɛlen fo assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. An sigira nin kɛnɛ in kan n'o ye Zarawu ka kɛnɛ ye nin ye kɛnɛ kɔrɔlen de nin tɛ kɛnɛ kura ye an bɛ dugawu de kɛ an karamɔgɔ ye Aseyidu Sherifu Usmani Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka foli lasegin an basanima in ma n'o ye Madamu Hayidara Tanti Fatumata ye an b'a fɔ k'a ni denba ɲuman ye Ala ka hɛrɛ k'a n'a ye Ala ka sini kɛnɛya d'an n'a ma Ala ka labanko ɲuman d'an ma a bɛ hami fɛn o fɛn na diɲɛ ani lahara an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kisi an ma a kɛra an ye jigi ye a kɛra an ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu de kɛ Ala kana kamanagan ko se an ma an bɛ Zarawu nabaga bɛɛ lajɛlen fo Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen u ye maraniya in ta ka di ne ma sanu ko tɛ wari ko tɛ kanu dɔrɔn de don ani silamɛya jɛ an bɛ dugawu de kɛ o y'an d'an ma bonya min kama hali bi Ala k'a sinsin Ala k'a kɛ hɛrɛ ye san wɛrɛ ta Ala k'o ɲɛ ka tɛmɛ ɲinɛ ta kan an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka karamɔgɔ in kisi ka b'a jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma Ala k'a kisi jugu tɔɔrɔ ma Ala k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kisi maraniya in dira ne ma a diyara n ye a bonyana ma n yɛrɛ bɛ foli lase u ma k'u ni ce u ni baraji Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala ka n'an karamɔgɔ in dɛmɛ Ala ka denbaya in Ala k'a k'a sago ye Ala k'a kisi ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma Ala ka jugu ɲɛ mala ma minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ dɔrɔn komi an b'u bɛɛ de yiri fo o la bi ka nin tiɲɛ yɛrɛ la an ka kuma ma ca an bɛ fara musow fo mais o foli an bɛ n'o di an karamɔgɔ Ali ma ale k'u fo an bɛ dugawu kɛ an sira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la san o san a b'an dɛmɛ nin ko in na kosɛbɛ. Seyidu Sherifu Usmani Madani Hayidara a Seyidu Sherifu Usmani Madani Hayidara a Seyida Fatimata a Seyida Fatimatu a Seyida Fatimatu Ala k'an nafa n'u barika ye Ala kira kama sallallahu alaihi wasallam wala an b'an ka Musa Kamate fo a ko ka komite Farada musow fo vraiment n'ale ko k'a b'u fo k'a bɛ dɔ bɔ u ka bonya na k'a b'u fo ni muso ninnu y'ale bonya wa n'a nana u ka sigi donyaw na arabadon sigi u bɛ nisɔndiya k'a kunbɛn n'a ye fɛn fɛn f'u ye u b'a lamɛn f'u ye araba sigi yɛrɛ wele ko Musa ka sigi Musa Kamate ka sigi vraiment muso a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ kun nin kɛnɛ in fana na minnu ye dɛmɛ kɛ an b'u fo k'u barikada muso ninnu y'u cɛsiri kosɛbɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an n'u dɛmɛ u y'a kɛ Ala kosɔn i n'a fɔ an ba nana a n'a mɔmuso nana k'an to olu yɛrɛ ka mana de kɛ an ba in yɛrɛ ye o ɲɔgɔn de kɛ ni nin sugu bɛ yen a Baba Hayidara y'a ka bonyaw fɔ wajulu su a b'a ka nafolo di bi a yɛrɛ farikolo wulila ka na a balila an bɛɛ la wallahi bamananw ko ten ko n'i ko nisɔndiyabaatɔ ka tasuma mɛnɛ ni a nunji m'a faga a daji b'a faga o la an nisɔndiyara ni an ba ye a ye a mamuso ladege n'o ye Fatumata Al-Batula a ye Aliyu dɛmɛ fo Ala k'u bonya na yutumina lillahi liwajhillahi la nuridu minkum jazaa wala shukura Ala y'a fɔ ninnu de bonya na o la an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi an ba ye Ala ka sini kɛnɛ d'an ma ka a denw bɛ fo ka taa Muhamadu Madani Ala ka hinɛ na Ahmad Tijani Badara Iba Haruna Keshke ani a musomanw bɛɛ an b'u bɛɛ fo k'ale yɛrɛ balimamuso tɔw fo ka taa kɔrɔmuso la Bafana Tarawele
ala ka hinɛ a la ani tɔ bɛɛ lajɛlen kɛnɛ sigibala bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ma mɔgɔw nata sɔrɔ o kana maa si tasa sɔrɔ nin kɛnɛ kan an bɛ Fatumata Zahra ka kɛnɛ de kan ala kɛra denmuso Seydina Ali furumuso kira ko Seydina Ali min ma ko qala man kuntum mawlaw wa haza aliyu mawlaw a ko n'ale ye mɔgɔ min ɲɛmɔgɔ ye ko Seydina Ali yɛrɛ o tigilamɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye o Seydina Ali o furumuso de ye Fatumata Zahra ye ne ka kuma bɛ yɔrɔ min na bi o ye ni maa min ma Fatumata Zahra ye ni ye Fatumata Tarawele alhamdulillah i ɲɛ dara Fatumata Zahra kan sabula ni kira n'a somɔgɔw kanuni ni o ye k'i jogo k'u jogo ɲɔgɔnna ye Fatumata Tarawele ale jogo kɛra alakira denmuso jogo ɲɔgɔnna ye o dɔ ye mun ye a ye walidenw ladon ka jigintanw dɛmɛ ka cɛsabatɔ musow dɛmɛ ka yatimɛdenw dɛmɛ Tani Fatumata min filɛ nin seli o seli a bɛ fini don walidenw kan na mɔgɔ yirika camanw de don ne ta tɛ ɲa mɛn yɛrɛ a b'a san ne yɛrɛ bolo kuma dɔ la bɛɛ bɛ kɛ ne ɲɛna ne yɛrɛ de bɛ taa dɔw ta di mun dɔnna min ma dɔn o ye taninka kow la fitinin a taw ni walitaw dumuni ko b'o cogoya la kalandenw kɔngɔtɔ tɛ si tani ɲɛna fiyewu ka se to a ye ni kɔngɔ ye minɛ kuma o kuma ni ɲɛ ganbatɔ sera a ko tani fɛn tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a ka tilela maralen b'a bolo komi kini nɛgɛ d'ale ye a bɛ to k'o kalaya n'o de sɔrɔ donc a bɛ to k'o labɔ a bɛ sin ka jɛ a t'a kɔ dɛ a b'a den ma e fɛ ko a bila min ɲɛ ka sɔrɔ o de tun y'ale yɛrɛ ta ye donc taninka bonya tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ dɔɔnin de fɔ a la k'a ɲini ala fɛ ala k'a nafa tani ninnu yɛrɛ kama o y'a kɛ walidenw ye k'a to walidenw ye o kama a bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ ani lahara ala k'a nɔgɔya n'a ye a sɛgɛnna mɔgɔw ye a tɔɔrɔla mɔgɔw ye Fatumata Zahra tɔgɔmaw bɛ fan o fan ni Fatumata Zahra ka anniversaire sera tan b'a seko kɛ o dogolen t'an si la donc an bɛ foli de kɛ ka kɛnɛ organiser baga bɛɛ lajɛlen fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ala ka n'a dɛmɛ ala ka n'a kisi ala ka n'a kɔlɔsi ala ka hɛrɛ ka n'a ye ala ka n'a lafiya denbaya a mɔgɔ bɛ denbaya kɛ cogo min na ala k'u kɛ ten ala ka n'a hinɛ ala kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam kuma jate an fɛ an ta ye foli ye ani barikada ani kanu aw y'an kanu ala ka n'aw kanu ala ka n'aw sago d'an ma an bɛ n'a ba bɛ fɔ a cɛman n'a musoman kami don ko fo sisan aw bɛ giririgajɔ la an nɔfɛ farada cɛw tiɲɛ yɛrɛ la dan tɛ aw wallahi dan tɛ foyi tɛ se u kan sina ka biro mɔgɔw la ka fara tɔndenw yɔrɔ kan n'o bɔra ye an bɛ segi kuma segi karamɔgɔ Samba yɛrɛ ma Samba Keita farada Samba wallahi a sababu de ni se an ma wallahi Samba i sara t'an bolo ala k'i sara i bɛ min fɛ ala k'a k'i ye i mago bɛ min na ala k'a d'i ma tiɲɛ yɛrɛ la Samba yɛrɛ de an poussé k'an bila nin ko in na parce que n'a ma ko ma diyara anw da Bangoni sigi o de kun ye Bangoni Tijani fɛ bɛɛ b'o kalama an bɛ se k'a fɔ an sariya bɛɛ bɔra o yɛrɛ de la bi kuma ka taa kɛ jamana wɛrɛ la tiɲɛ la an bɛ Samba fo n'o foli bɔra an bɛ n ka madame fo a n'a ka denbaya a n'a tɔw bɛɛ ka taa ba fana fo ka n'a bila halima la an b'a ɲini ala fɛ ala k'u sago don ala k'u n'u cɛ ka sulu d'a ma an b'an balimakɛ sanuma in fo n'o ye Seydi Serifu Usumani Madani Hayidara ye balimakɛ min jɔra balimamusow jigiya kɔrɔ wallahi juma caman nin b'an jɔ aran na hali an t'a kalama a bɛ bala an na de tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ k'a barikada ala ka sini kɛnɛya d'an ma ala ka n'a mɔgɔ ɲɛ ala ka n'a sago d'an ma ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya ala kira bonya kama salala rasul kɛnɛ in kuncɛlen an b'an ka kuma galamani sɛmɛ kɛnɛ in seereyabagaw la an ye min sɔrɔ u ka kuma galamani na wa nisɔndiyalikanw na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ an bɛ ala tanu ka barika da an bɛ Fatumata Zahra de la Hayidara mun kɛra sababu ye k'an bila sira kan ani an ba Fatumata tiɲɛ yɛrɛ la baara ɲɛna bolo kojugu a baara ɲɛna bi a kan ka kɛ fana a wajibiyalen bɛ bɛɛ lajɛlen kan n'alaw cɛw bɛnna kan a kan ka kɛ o la an kɔni ye min kɛ nin y'an san 5nan ye an y'a ɲini ala fɛ ɲinan ta in kɔni ɲɛna cogo min na
ala ka san tɔw ɲɛ ka tɛmɛ nin kan ala ka barika don an na ala ka san caman jira an na ala ka k'an ma hɛrɛ sallallahu bon o la an b'an balakaw bɛɛ lajɛlen fo o ye an ye tournée minnu kɛ waladadiw la ka se ka musow doroge ɲɔgɔn na bon kun ye an ka don ɲɔgɔn na an ka bɔ ɲɔgɔn na o la muso minnu ye an lasɔrɔ yan an b'u fo k'u barika da ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la cɛw dɔɔnin de kɛnɛ sɔrɔ a caman b'a sɔrɔ darula kama o tɛ baasi y'a la ni ala sɔnna labɛn san wɛrɛ t'a la ɲinan ta in de bɛ san wɛrɛ baara tɔ ji d'an bolo fili min ye ɲinan ta in sɔrɔ an bɛ ala deli an b'o fili bɔ a la ka se ka baara kura wɛrɛ sigi san nata in na ni ala sɔnna. Ni fɛnɛ de bɛ dansigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ bangɔni farada la ka sangani Muhamadul Mustafa denmuso sanu Fatima Zahara El Batol ale ka bangeli nisɔndiyaw yirali ye Jamiyatu Ansar Dini min bɛ farada la ni o ye komite farada ye a musolakaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛnɛba ɲɛnɛmaya k'o kɛ hakilinajigi kɛnɛ nisɔndiya kɛnɛw ye yaasa k'u ka nisɔndiyaw yira Seyida Zahara ka bangeli la min baaraw kɛra ka bɛn février kalo ma san 2026 ka Ala subhanahu wa ta'ala deli kɛnɛ musaka a bɔra fan o fan fɛ Ala kana ta yɔrɔw langoloya kɛnɛ sababu ɲuman bɛɛ bɛ se ki an fa an'an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ ma Seyidi Sharif Usman Madani Haidara sijani kɛnɛya labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o kalifa ani a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen na a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye aw k'an bɛ sigida nataw la ni Ala sɔnna.